ani nani tomi murumuru duru wala sili o ke ka bo jala project ko mani wala idani jawra damagli ami fulitani ka asigere no fene boda muyi Mustafa Sadu damro banya ami fulitani ka fene sigere no watina ko ane bara ko ane wuli ka jo Nour FM do 76 33 43 03 Abu Sirajanta ma amba adabo so de bamako ne bembolo do mebone ayi sebeningala to de El Haji Mamadou Gaba akumara de ayira ka fɔ ko mun ye avant projet mun n'a bɛ sen ka nin waati na abu n'a bɛ tali kɛ jamana constitution kura o la an bɛ don min na ko bi siga t'a la ko mun ye avant projet kɔni a bɛ mun ye CNT maaw n'o kɔfɔra a tɛ conseil national de la transition a to o kofɔ wa n'o ka ɲɛmaaba ye se ko mun ye colonel Maliki Jaw ye Abu Safinɛ Jara ko an bɛ don min na ko bi siga t'a la ko mun ye constitution kura in ko a b'u ka tabali o sanfɛ o de kun kɔnɔ la ɲininkali to min a nana sigi mun ye CNT ni hakili b'a la mun ye waati tɛmɛnen na mun ye loi électorale mun o duna ye u y'o sɛbɛkɔrɔ furan k'o sɛbɛkɔrɔ diɲɛ nka constitution kura mun o fana donnen b'u ka tabali sanfɛ nin waati na Abu Safinɛ Jara u ye loi électorale k'a furan k'a sɛbɛkɔrɔ jɛ cogo min na u bɛna constitution kura in fana k'o furan k'o sɛbɛkɔrɔ jɛ ten wa ɲininkali to min a sigira mun ye fasirikɛba n'o de bɛ El Haji Mamadou Gaba ko fɔ a ko a bɛ nin kana dɔgɔkun fila bɔ jɛrɛjɛkulu mun n'o kun bilala ka mun ye constitution kura in ni k'a sigi sen kan n'an ka ma nanzarakan na commission de rédaction de la nouvelle constitution damusɔn kunna n'an ka ma CRNC Abu Safinɛ Jara u kɔni tilalu ka baara bɛɛ lajɛlen na u taara baara ka taa di mun ye jamana fama ma n'o bɛ colonel Hashim Koyita n'o bɔ o kofɔ Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye avant projet o dira mun ye jamana fama ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jamana fama fɛnɛ a ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ maa minnu bɛ nin waati na n'u ye fɔ wasadenw don n'an ko maa minnu ma CNT maaw Abu siga t'a la olu fɛnɛ na ko in k'a sɛbɛkɔrɔ batiri u ni ɲɔgɔn cɛla u la Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye constitution kura mun n'a bɛ sen na an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara ko a kuma ko a sɛbɛkɔrɔ cayara a kɛra sababu ye mun ye jamana fama n'o bɛ colonel Hashim Koyita ko fɔ a ma to a ka daden kɔnɔ dɛ a ye constitution kura in k'a jɛnsɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a kalama fɛn minnu o b'a kɔnɔna la olu kun kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye constitution kura in k'a daminɛ article fɔlɔ fo ka n'a bila article 199 la a 95 na Abu Safinɛ Jara mun ye maliden caman bɛ bi o b'a kɔnɔ ko kɔni k'o dɔn jamana fama y'o ŋaniya kɔni k'o ta ŋaniya ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye Abu Safinɛ Jara mun ye majɛ minnu fana bɛ nin waati na k'u bɛ constitution kura in kɔnɔ la o majɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a jateminɛ ni hakili cogo min na o de kun kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye tɛnɛndon n'o bɛnna octobre kalo tile 24 ma mun ye CNT maaw n'o bɛ conseil national de la transition o ko fɔ Abu Safinɛ Jara ko mun ye constitution kura in kɔni ko a taara ci u ka tabali o sanfɛ o de kun kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye CNT maaw Abu Safinɛ Jara olu fana bɛna ko in k'a sɛbɛkɔrɔ jateminɛ k'a lajɛ majɛ minnu fana n'o bɛ constitution kura in kɔnɔ la fɛn minnu n'o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye don n'a nataw la constitution kura in na mun ye CNT maaw olu fana n'o sɛbɛkɔrɔ larawe a ko n'i den ko jateminɛ k'a lajɛ constitution kura mun na a bɛ sen kan bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jamana fama n'o bɛ colonel Hashim Koyita ko fɔ a k'i fɛ maliden si ka to da de la a ko la olu kama a ma a ko kɛ jakuma boyi a y'a ko jɛnsɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na fɛn mun n'o bɛ avant projet kɔnɔna n'a bɛ tali kɛ an ka constitution kan jamana fama ko a y'o hakilina ta maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni a la cogo min na majɛ minnu bɛ yen Abu Safinɛ Jara yɛlɛma kan ka don fɛn minnu na o yɛlɛma baaraw bɛ se ka tiimɛ cogo min na an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni baara ye Fatirikɛ b'a ka fɔ la n'o de bɛ El Haji Mamadou Gaba ko fɔ a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko an ka constitution kura in kɔnɔna la mun ye société malienne n'a fɔra a bɛ malidenw dɔw ko fɔ a ka ja fo ka n'a bila mun ye parti politique maaw la ani mun ye société civile maaw Abu Safinɛ Jara olu caman y'a jira k'a fɔ ko mun ye constitution kura mun na a sigilen filɛ sen kan ne ta majɛ cɛ kɔni ko o b'a kɔnɔ la majɛ caman Abu Safinɛ Jara ko o b'a kɔnɔ la o de kun kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko ɲininkali to min ko a bɛ sigi CNT u ye loi électorale ni ka a sɛbɛkɔrɔ jɛya k'a sɛbɛkɔrɔ furan cogo min na ko nin projet in fana n'o bɛ avant projet de la constitution n'o b'o ko fɔ u bɛn'o fana sɛbɛkɔrɔ furan ni ka a sɛbɛkɔrɔ jɛ wa ɲininkali to min ko a bɛ sigi Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko hakili lajiginna ni hakili b'a la donni mun kama mun ye loi électorale sariya mun n'o bɛ tali kɛ kalata la a donna CNT maaw ɲɛkɔrɔ don mun na u ye yɛlɛmali mun k'a la ko a bɛ t'i jɔ mun ye yɛlɛmali 92 o ɲɔgɔnna u la CNT maaw u y'o yɛlɛmali baara bɛɛ lajɛlen ko o boloda mun ye loi électorale ale kan a donni kama maa mun n'o tun bɛ premier ministre la o de docteur Sogɛl Kokala Mayiga ye Abu Safinɛ Jara a kɛra sababu ye hali Sogɛl kanuba dɔw bɛ yen u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la u sɛbɛkɔrɔ dimina u y'a ɲini k'a fɔ ko mun ye laɲini ko o ma kɛ sɔrɔ fɛn ye nka an bɛ don min na ko bi ni sariya kura mun filɛ nin n'a bɛ tali kɛ mun ye constitution kura o kan Abu Safinɛ Jara a kɔni bɛ CNT maaw ɲɛkɔrɔ olu fana bɛ n'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye majɛ minnu n'olu bɛ se ka ye a kɔnɔ la fɛn minnu bɛ constitution kura
fura ngono dona na tawlo na be se ka ke gele mali do ma uno se ko fura ko obo ala akoni ye ko njate mina kalaje ma chama miga yingali to min ka asgi ko sente maw abu safna jara nu ko ku ko ni mina klega mawla ko sabga nu ko ku bena ni ko inka munu abu safna jara abeke wati mu referendum mi reka ka wati muna no be marsikalo kle ta ani kono to ko fo san 2023 no obo ko fo ka be ka sababu ye mu e ko referendum abna se ka ke awati la wa ko sabga ani referendum che abu safna jara e ko achale mba ko tina te mu ye kalo duru o nyana o kama o do kum kono la kibaye ka fo ko mu ye baran ko abina gela ko sobe am domna kon bi sente koni ube da kuna abu safna jara abina fo ute dam yira koni ka asonga koni ko odo ko sabga kurunu ko dam dilendo ka fo ko mu ye fere franjom aka ja kata fara mu ye kalataka ne constitution koni na atura ka me sente kona la abu safna jara ko bina ke sobiye kurunu ko dam ko kona ni maje belebele uya akona la mu ye fatirke ba no do be Alhaji Mamadou Gaba ko fo akoni ko ko ngoni be tableau na fo ko bi na be avant projet de la constitution na bo ko fo sente mako sigle kele me ko ulu de makono abu safna jara nolu koni sira de ka fo ko mu ni avant projet ko akateme esgata la kigi sigina ka fo ko mu jamana fama ale koni cliche ni babulu do aka aprum ligue mu jamana anga ira so mu 80 république o kona la na fo flani anya sama ka ba mu sodde bam ko kono Alhaji Mamadou Gaba ale sabangala abu ibunya obala bidi ko fo Alhaji Mamadou Gaba amba fo na se ka ire fo koy ne be bolodo me boni sebe mini o choko l'indépendant ka do ka fo masire jobu ale ka sebeno ku ka do ka fo mi metalge halibi bamanjia walula ku ka do ka fo ni antara gawo mara kono mi metalge ka do ka fo bamanjia walula ko alnyo asebe nyame kengere ne ka do ka fo gawo mara min be ni obe wole ko ansongo ni ya taka laje bi dabe mo ye sunate uye sable ka do ka fo bamanju ku uba fe ka murti buluda aka ja bamanju ku ufana uba fe ka monter en puissance bana ken bamanju ufana yeleme en puissance asere ba fola woni ye ni yora inta halaje kengere ne ka do ka fo gawo katabla ansongola kabini wati dola bamanju koni kunye bamanjia kaw chaman da ka fo mo ye aka je ka do ka fo babali kaw chaman tara ka fo aka je ka do ka fo o kera sababu ye bamanji chaman de be mi ni ka do ka fo kelengoro ko fe ka korofo ni ta ka fo dugudo nye chaman de be munu ni usugi da mse numbla ile talge ka do ka fo duguba ula ka ulu magwe kengere ne ka do ka fo ansongo o duguba ta se dugumi ni obe wole ko labezanga ni ka do ka fo kata se o roma aka je ka do ka fo dugumse ni fon fembe o rola nu ngoni bela jele wuli le ka do ka fo ka duguba ku magwe le ka do ka fo bamanju ye bamanjia kan chaman ta ka usigre o kera sababu ye mi ma to dugudo sirango jugu ulu koni ye yoro chama magwe wati temena ka do ka fo akunyira la ka fo bamanjia wali ya taka laje ansongo ani labezanga franjola kerenga na kata fo Nigeria ale frontière ula ni metelge ka do ka fo bamanjia walu de kumeke ka do ka fo siraba ale sa ni metelge ka do ka fo ame wati mena ko bi bamanjia wali ko abo me siraba ingane gato adome dugu kono ma ko so kono bamanjia wali adome dugu kono sabula ka do ka fo dugu misani fon fembe adugu do ngoni ka do ka fo ame wati mena ko bi ay ka do ka fo ko nunu ngoni uchama ne be nunu ni usirango jugu ukeme sababu ka dugu ba ko ulu magwe mi me talike ka do ka fo bamanjia walula anyo asebe nyanime ka do ka fo denendo mi me talike octobre kalo kle mwa ani nani na mi me talike ka do ka fo dugu mi ni ojo ko kobe ka do ka fo obe ansongo ani gawo ufranjo ni nyanje mai ka do ka fo mi me talike ka do ka fo groupe do be no to ko ka do ka fo Ganda Izo mo ka posu document o rola Ganda Izo o re ka do ka fo plateforme mi be ka do ka fo ni ulu ye tekno black ka do ka fo sebena sebe mi ni abe wol ko accord issu du processus accord d'Alger ka do ka fo ulu ye o mawye mai ka do ka fo ulu kumet posu dola parce ka do ka fo bamanjia wolo kasaka ulu lakana mi metelge ka do ka fo donola abina fo bamanji do tarabi ulu posu ga aka je ka do ka fo abolme bamanji munu ve do ka fo la ko état islamique mo do na ke ulu ye ko mi metelge ka do ka fo o sebe ma flado ko ulu ko ni jogna do ka do ka fo ko ore kle demando ko fe ka do ka fo ko aleshu akoni yira to kle do ka do ka fo ame wati na ko mi bi do ere to ko ka do ka fo ko ama kambai ama kangai ka do ka fo hale bi ko mi bi ale shuma ye ko mi metelge ka do ka fo tratadola octobre kalo kle tan muga ani duru mi metelge ka do ka fo bamanjia wale do fana tara tuguni ka ayro kele nzegere mi ni obe wole ko posto de Ganda Izo ka do ka fo ulu kuma ni yorena se ka do ka fo bingani miseni munu ni ulu beke se ka do ka fo kaseka
o lakana ni me talike ka do ka fɔ bamanji wale a mo ko ni nana bi ka do ka fɔ ganda izo mo kan aka ja ame wati na ko mi bi ni me talike ma wolonfila banyangola ka do ka fɔ ko olu ko ni ko olu tora sisila aka ja ka do ka fɔ a bina fɔ ganda izo mo kema ka posu nyere ka abla pew ni me talike ka do ka fɔ a yirala ka fɔ mamunu be ka ni wale ndaga ganda izo mo ku segre aka ja ka do ka fɔ ka lakana balia ka seka kanga anyo ka nya ka do ka fɔ a bolme eta islamique mo a bolme olu fe asirba ka fɔla no ye masire jopu ka ka do ka fɔ octobre kalo kile 10 ani wolonfila tɛmɛnen fana na i ka do ka fɔ bamandiya wale dɔ taara ka halibi min bɛ talikɛ ganda izo la i ka do ka fɔ ko kana o yɔrɔ sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnena o kɛra fɔ point min ni o bɛ wele ko le point de wabariya n y'a dɔn k'a fɔ o bɛ gawo a masuruɲɛw la i ka do ka fɔ o sɛbɛn maa wolonfila baɲango k'olu de tora sisi la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ talikɛ ka do ka fɔ enlèvement la enlèvement o ti dɔwɛrɛ dɛ o ye ka adamadenw k'olu ta calaw i ka do ka fɔ ka tunu ni u ye o fana kɛmɛ waleya min ni a ɲɔ a sɛbɛn ɲaamɛ maa dɔ bɛ yen ni o tɔgɔ ko Sadu Isaka Sadu Isaka i ka do ka fɔ ko nin ye agent de santé i ka do ka fɔ maa min do i ka do ka fɔ sanga ani waati ne kɔni a bɛ wuli ka jɔ sɛbɛn kɛ buguda misɛnninw caman na walasa i ka do k'a fɔ maa minnu bɛ yen i ka do ka fɔ ni kɛnɛya tɛ u golo la a ka ja médicaments bɛ feere olu ma a ka ja i ka do ka fɔ minnu ni pikiriw ka kan a bɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ wa i ka do ka fɔ ko a bɛ o baaraw kɛ ka taa dugu min na i ka do ka fɔ dugu min ni a tɔgɔ ko Intilitɔ Intiliti i ka do ka fɔ o fana o ye dugu ye dugu min i ka do ka fɔ ni a bɛ Gawo maraw kɔnɔna na a ka ja commune de Intili o kɔnɔna na i ka do ka fɔ ko a ye wuli ka jɔ a sɛbɛ boloda walasa i ka do ka fɔ dugudenw bɛ se ka fura sɔrɔ cogo min na don dɔ la i ka do ka fɔ a b'i n'a fɔ Bamanjiw kɔni ye sira da cɛ in ye sabula i ka do ka fɔ u y'a jira k'a fɔ nin cɛ min ni nin filɛ nin ye i ka do ka fɔ nin ye janfanji ye i ka do ka fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na min bɛ talikɛ nin cɛ in na i ka do ka fɔ ni o ye dɔgɔtɔrɔkɛ in ye maa min do i ka do ka fɔ a kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔya baaraw la wuli ka jɔ kɛ a yɛrɛ ye i ka do ka fɔ ko u ye ale kɔni fa Allahu Akbar an ka taa min bɛ talikɛ i ka do ka fɔ hali bi enlèvement n'o ye i ka do ka fɔ ka adamadenw k'u ta calaw ka taa ni u ye o waleyaw kɔni ɲɔ a sɛbɛn ɲaamɛ an bɛ waati min na komi sisan dugu min bɛ yen ni o fana tɔgɔ ko baara i ka do ka fɔ baara o ye dugu ye dugu min i ka do ka fɔ ni o bɛ i ka do ka fɔ Ansongo mara kɔnɔ min bɛ talikɛ Abdul Karim la Abdul Karim y'a dɔn k'a fɔ o ye o dugutigi yɛrɛ ka conseiller a ye ka do ka fɔ ko u taara u ta calaw an bɛ waati min na komi bi hali bi kunnafoni jɔnjɔn ma sɔrɔ u kan n'o bɔra yen min bɛ talikɛ i ka do ka fɔ Zumana la Zumana i ka do ka fɔ octobre kalo tile 24 tɛmɛnen Zumana fana i ka do ka fɔ o ye duguden ye i ka do ka fɔ maa yɛrɛ bɛ se ka fɔ Zumana o ye butigi feerela ye butigi min bɛ yen ni o bɛ wele ko alimentation butigi i ka do ka fɔ alimentation kangoyi i ka do ka fɔ u ye ale fana u taara ta ka butigi kɔnɔ calaw u ka do ka fɔ u taara ni u ye kuma i ka do ka fɔ nin ye waleya min ni a sɛbɛ ɲɔ a ɲaamɛ a ka fɔ i ka do ka fɔ min bɛ talikɛ Bamanjiw la kɔni nin waati na i ka do ka fɔ min bɛ talikɛ i ka do ka fɔ Ansongo mara Gawo mara i ka do ka fɔ dabɛ mɔɔw ye suna tɛ u ye sabula i ka do ka fɔ Bamanjiya wale minnu n'an fa man gumɛ olu ma a b'i n'a fɔ a dɔw bɛ ka sigi kelen kelen na wa i ka do ka fɔ maa minnu filɛ nin ye ni u bɛ u ta min ni an b'a wele ko enlèvement i ka do ka fɔ a dɔw la i ka do ka fɔ Bamanjiw bɛ u ta ka taa n'i ye u ɲɛw kɔnɔ wa hakaja i ka do ka fɔ min ni a bɛ wele ko rançon ni u ma o sara i ka do ka fɔ u ti u bila a banna a ni m'o sara ti bila o n y'a dɔn kosɛbɛ ayiwa fasiriba ka fɔ la i ka do ka fɔ nin enlèvement ni nin binkani walew bɛ ka kɛ waati la waati min i ka do ka fɔ ni récoltes bɛ u sɔn n'o ye i ka do ka fɔ sumabilaw olu bɛ sen nɔ a ka jan n'i y'a ta k'a lajɛ sumabila waati min ni a selen filɛ nin ye i ka do ka fɔ ko ndɔn olu bɛ ka do ka fɔ sumamafɛnw kan Bamanji dɔw fana bɛ olu bɛ ka taa wuli i ka do ka fɔ sumaw la k'a masɔrɔ i ka do ka fɔ an bɛ waati min na komi bi ni maa min y'a ta k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko sanji a sɛbɛn nana n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sanji k'o sɛbɛn nana ka taa kɛ Bamanjiw bɛ maaw kan dɔn bɛ maaw kan a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ ɲini ka gɛlɛya koyi ko armée ka wuli ka jɔ k'a sɛbɛn boloda tuguni walasa i ka dɔn k'a fɔ Bamanji minnu bɛ nin jani walew la i ka dɔn k'a fɔ sɛgɛn bɛ se ka kɛ walasa dugudenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na Fasiri filɛ an ye min mɔ indépendant kɔnɔ Masire Jɔpɔ ale ka sɛbɛn don Abu Safinɛ Jara min ye ji ye ale bɛ don kɔ la dɔɔni dɔɔni ko di soit de Bamako ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Omar Angoyiba dɔgɔnɔkɛ a kumara a y'a jira k'a fɔ ko mun ye i bɛ na ye k'a fɔ ko otage dɔ tun bɛ yen otage mun ni Thailand den don Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko nin Thailand ka den bolo o bɔra Kanɛ ko miliyɔn 100 a n'a kunkanfɛn ko a bɛ n'a fɔ o de sarala mun ye Bamanjiw ye walasa mun ye bolo a bɛ se ka bɔ nin cɛ kofɔlen kan cogo min na o de hukumu kɔnɔna la mun ye Omar Angoyiba a ko mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu u bɛ ka nin baara mun ni k'a sigi sen kan ka maaninfinw jaso ka tunun u ye walasa bolo a bɛ se ka bɔ olu maaw kan na cogo min na ko u bɛ musaka de sara n'i ma musaka
sara ko sigata la ko bolo ko ate boy ikana tukushiya o do kum ko la munye Umar Ango Ibaye ako yini ngali to mi ko abesili an wa secrétaire d'état ko kanga ferani dabali bala jilen ke munye ni rezo muna be singa wari be di mamunu ma bamanchi no me wari dadu damu fe ko kunyuma na secrétaire d'état Abu Safna dira udesen no ko o rezo ninka adda ko ci ninka afle ko ci munye Umar Ango Iba ayira ka foko adugulente mashila iba mine malia Abu Safna dira foko tabla munye abu ko munye jati wala ke ba no na betiru su ko fo Abu Safna dira sangan wati bala jile na ibina ka foko be manifunde jaso katununu ye uye manifunde jaso katununu ye o soroka musaka doko okofo musaka nima asara Abu tigata laki tiga ko kontida ika o maw ko tiga oka o do kum kono laki ibina ka foko munye abeni ngana wati jo atati makalo kele nywana ka munye Thailand ka de Abu Safna dira ni docteur munanga mako docteur Songa ibina ka foko munye jatika wala ke ba nunu kono ku yetega takada aleka munye dugu mumbe nanka mako kemparana ya titimina kalaje ale dugu munna banga jamana chamanja bulu ofe ko mu yeni cheko fule nabe docteur Song kufo Thailand ka denu mu yetika wala ke ba nunu ku ya takatunna mu septembre o wati ngani ndo akun labnena anana ka foko munye ni cheko fule nabe Thailand ka den kufo docteur Songa Abu Safna dira ko bolo ko ataraka bo akana de ko yetika wala ke ba nunu ku ya abla o do kum kono la ko yini ngali to mi ko asgira ko jumana yetika wala ke ba o yeni cheko fule ninga abla fatirga baka fula no be Umar Ango Iba kufo ayira ka foko munye kibora chama kono ko osorla kaira ka foko munye Thailand marabagaw Abu Safna dira ku yubulo du kunga musaka chama de nko bokwe musaka muna beti jo munye euro 152,000 euros 377,000 Abu Safna dira niko kibo yela ma chefala ibiti jo million keme ana ku 120 Abu Safna dira ku o dira munye jatika wala keba numa wala sabulo abisaka bo munye Thailand ka denka na tugomuna o do kum ko la munye fatrike bay ayira ka foko ko inflatable mna na foko bi Abu Safna dira ko yini ngali to min ko akanga sigi o sabga munye jatika wala keba nunu Abu Safna dira ni wara munna be takaduma sigatala ni wari ni be ka sababu ye Abu Safna dira ube marama fonsa wara munna be takaduma Abu Safna dira ni wari ni be ka sababu ye ube manifun kuta Abu Safna dira ni wari munna be takaduma ni wari ni be ka sababu ye mu dira ko dugu nun chama Abu Safna dira ubo o shele patike baka fola akoko adugulente mashila ako anga siga ngo donin ali wati temonu na ibe na ka foko mu ye san 2020 no be mars 2020 okofo ala ka ina munye Sumaila Sisela alene na sarabile mu no kum blane mena no be bamanchi numbulu nanka mako Sophie Petronet ibe na ka foko wala sako bolo akabo alene Sumaila Sisekana usabga munye yada agali ukajera de kulu kunkelema ku mine wala sako bolo ko akabo ukana ibe na ka foko munye musakaba oro sarala usafe Abu Safna jara munye fatrika ba no be Umar Ango Iba kufo akoni ayra ka foko siga foitala jatika wala ke ba nu ni musaka munna abeta ka duma ko be ka sababu ye ka fanga kura de duma wa be ka sababu ye ninka marama fe o sani ko no ko ye wa be ka sababu ye fene ka cheden tali ku o no ko ye Abu Safna jara munye fatrika ba no be Umar Ango Iba kufo akoy be na ka fo wala sani wari ngoni kuna achira ba manchu tege yani wari nyira ka chi ba manchu tege be na ka fo ko abete mesira chama ne fe wari abe transfer kana mamu no be wari nta ani abeta di mamu ma Abu Safna jara ko ni bela dile rezo jugu wa me dum na kom bi ko anga secrétaire ta kan feran dabal bela dile na sigi senga ni rezo yi abese ka jensa to kumna ninga da kolonchi ninga aflo kolonchi akon do kolonte mashila ka fo mu jetika wala ke ba nuni Abu Safna jara ko wari ko abe soro ni shira refe aninga ta fara mu dro ko fere o kan ku ka wari chama be ki bina ka fo ko abe soro ni shira nunu nefe o do kum kono la me dum na kom bi munye fatrika ba no do be Umar Ango Iba ko fo ako anga secrétaire d'état Abu Safna jara ko nga feran dabal bela dile ne ke ni rezo jugu mu na be sinata ka wari ka bo ka di jatika wala ke ba nunu ma wala sa munye ube mamunum bolo be ka bo ukana to kumna Abu Safna jara ko abe ke maje bele kanya shi munye anga arme makoi anga arme abe sana yala munabi Abu Safna jara ko abe ke maje bele kanya shi anga arme ma na manya ka foko ko ko akoy mbo utabulo la ko be secrétaire ta kan feran dabali bela jelenski senga ni rezo daga bulu munna be sinata ni daga bana rezo munna be sinata Abu Safna jara ko abe ke sobe ka anga arme ka se makoro fagaya abe ke sobe ka anga arme ka galabu ko o faga kosobe o sabuke na fura ka foko munye wari be di bamanju numa wari be soro ni sira de fe Abu Safna jara wari mete mesira munu fe abela jelen donendo ko me secrétaire ta kan feran dabali leski senga o maw tiga be se ka da u kan tukumna ko wala samunya angarme o be se ka sanayele munno boka Abu Safna jara sanayele be se ka yirwa tukumna o do kum kono la munya fatrika ba no be Umar Ango Iba ko fo ako ali wati temanu na kerenga la munya septembre kalo Abu Safna jara kibe na ka foko me jamana mara boko yo sigi bele doke
sigi mun kono la yayira ka fo ko wuli ka joko obina ke jasiri ko obina ke katalike munye bamanji ka wale nunu jati ka wale ke ba nunu bo war so sira o sira de fe abu safna jara ka asira bela jelen ko udatu kibina ka fo ko munye amara bago yo la jere belebele ko ke munye septembre o temane na ni ngale to min ko abesigi ko na manya ka fo ko la jeda ko nun ko okera an woni sigile me kala jamuye jamana mara bago bina wuli ka jom nun ko bla senga jati ka wale ke ba nunu bo war so sira mun fe da misida kar ko ina to kumna ko mali do ngoni sigile me ka umma kono na fon flani anya sama ka bo so de bamako ale kono la Umar Angoy Ba ale sebeningala Abu Ibunya Obala beli kar ko force le soir de Bamako di ale bla ne ba ta chalaw Umar Angoy Ba akumana akui ka do ka fo mi metal ke election na election mun ni ulu bolo dale me kapeni ka do ka fo 2024 akui ka do ka fo abina fo queen ko anabla sika la sabla ka do ka fo fo mdila ni oye Umar Angoy Ba akui ka do ka fo wala sa onga sika retour à l'ordre constitutionnel no ye ka do ka fo shira gafe ba mi be sa anga sika sigi ama abana jele me aklama ka fo o sek nga ka do ka fo abla jele a condition ti dore oye election de kasika blasinga kalata ame wati mina minimini oye kalata ame wati mina komi 600 ay ka do ka fo ko gwela ko abinyi nga do election gola wal me ka do ka fo anado election gola do na taw sabula ka do ka fo konfondila ulu ka fo la akui ka do ka fo débat do ko o temena ka do ka fo débat me ni obe wole ko grand dialogue di studio tamani ka do ka fo oye konfondi so do munu ni ka do ka fo obi débat do ke aka ja sigi ka kuma do walma baro do ka do ka fo o sebe ko fo chama ne fora ka do ka fo baro kala nu zebe baro kala nu ngoni ye kuma chama vo akui ka do ka fo baro zebe ka do ka fo ko opposant do kume akene kan ka do ka fo katase ma woro ma ti do be ka do ka fo jere jekulu do be ni abe wole ko union pour la sauvegarde de la république no ye USR katase ka do ka fo cadre d'échange des partis politiques et regroupement des partis politiques pour une transition reçue ka do ka fo ko ulu fana kuma akene ka katase ka do ka fo association des jeunes pour la citoyenneté active et démocratique ka do ka fo ko ulu kuma akene ka do ka fo ma mi be ni obe ko da mi twala o twa ko Amadou Aya ka do fo ko aye korofo takwe akui ka do ka fo Amadou Aya ko hali ale fana te cadre d'échange no de ka do fo cadre d'échange mando ko ni ka do fo ko aye sika na kuma chama porte parole akui ka do ka fo niya taka laje election ko kuma mi me mo da ka do fo ale ko ni adama la ka fo election akemandi sabule ka do fo ame wati me ko me bi ale ka jaji mine ba yira ka fo mi metal ke lakana baliala abina fo ale be ka segi ka ale nyo asebe nyame sabla ka do fo ni yela kana balya taka lajabi ka do fo ko abe onga jamani abe afa jama ve mai ka do fo Amadou Aya aye korfo chama vo akui ka do fo ko condition chama de be ka do fo labe chama de be munu ni ulu blande siga ka do fo labe doye muyi mi ni ka do fo abe wole ko le retour de l'administration ka do fo furubacha akero munu ma ka do fo ni ulu be jamani a chama jabolo la aka jakata korfe bolo la ko ulu shi kele maseki kata unola ma ko ye gwela mi ni abe ke sababu ye election go ka do ka fo ko abiseka ageleya no bore ka do ka fo ame wati na ko me bi ay ka do ka fo ni ya takalaje mi ni abe wole ko basketbalia ale ko ni bela jele me aklama ka fo ni wati na ko anyo abe ka segi nya anyo asebe nya me ka do ka fo basketbalia abe ka segi kana jamani kono no bela jele mi na ke sababu ni abe na ke fenye mi sika to do na tawla election mi ni afol me ka ble ka do ka fo ka beni 2024 ko so abiseka na gwela do alakoy Amadou Aya ayi korfo chama bokoy akika do ka fo ame wati na ko me bi ko ni ya takalaje lakna bala ko ni ko abeka yoro chama zoro tuguni mai ka do ka fo ko election akemandi ni ndogena ni election ni akara ni ngetugena election mi wole ko ka do ka fo election transparent ka do ka fo crédible ko atna koy awo kalata jelen fene jiya kalata jubane jamana jiya fambe ko amasuso ayo kalata ya aw kalata te goyi kalata ate kalata na be ke jiya kono Abu Safna de la sigata la doba fo kale majena abeta ko atito ko angata o pai ka do fo mami be ni o be ka do ka fo union pour la sauvegarde de la république ni o ye num togo ka do ka fo ale ko ni hakina mi vo ani Amadou Aya ka hakina ka do ka fo kelunte ni metal ke ka do ka fo num togo la ya do ka fo ale ko ni ame wati me ko bi ay ka do ka fo ulu ye fanga aten a jugoro matindi baw
kumaw do kutubɛ ale kɔni y'a fɔ k'a fɔ ko a mana kɛ kɛcogo cogo la élection kɔni ko waati min ni a fɔra i ka dɔn k'a fɔ ko élection a n'a kɛ o kɛcogo la kuma min ye k'a fɔ ko élection ka kɛ élection transparente i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na équitable i ka dɔn k'a fɔ ko sa waati dɔ la ko o ka gɛlɛn i ka dɔn k'a fɔ ko élection a date mana se ka an to cogo min na i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen na tigɛ n togo ka fɔ la ko élection a n'a kɛ o kɛcogo la ni jamani fa minnu sera k'a kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko an n'an wasa don olu la minnu bɛ yen ni olu ma se k'a kɛ ka sababu kɛ koorow ye i ka dɔn k'a fɔ ko olu na u wasa don i ka dɔn k'a fɔ minnu ye kalafili olu kɛ a banna 2018 maa minnu tun bɛ ka fanga mara olu ma nin kelen de fɔ yan olu de y'a yira n na k'a fɔ ko n'a sera ka kɛ yɔrɔ min na ko a banna olu m'o fɔ n'a fana sera ka kɛ yɔrɔ min na sen na a banna ou bien ni a banna koyi ne kɔni ɲɛ tɛ nin gɛlɛya yɔrɔ la ne ɲɛ tɛ nin gɛlɛya la dɛ nka dugutigi kɔrɔ a tɛ dugu ɲɛ ne fɛ dɛ a t'a fɛ cadre d'échange ayiwa n ma maa tɔgɔ f'i ye dɛ ne ye maa tɔgɔ fɔ de kadiri tɛ kadiri ninnu to yen ayi jɔn tɔgɔ fɔra n ma maa tɔgɔ fɔ kadiri ka sira fɛ bɛɛ n'i ka dɔn k'a fɔ Nuhum Togo a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ an siɲɛ fɔlɔ ye ayi sabula i k'a dɔn k'a fɔ élection kɛra waati tɛmɛnenw na waati minnu bɛ yen ni olu kun ka gɛlɛn yɛrɛ ka tɛmɛ nin waati in kan o tuma o élection kɛra kɛcogo mun na o ɲɛ kelen bɛ an kɔnɔ koyi a b'an kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ waati min ni a sumana ka di a i k'a dɔn k'a fɔ ko élection a n'a kɛ kɛcogo bɛɛ lajɛlen na a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ minnu ni olu bɛ se ka vote k'a kɛ vote dɔw ma se ko olu na a vote kɛ koyi minnu ma se k'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɛbaliw olu n'u wasa don i k'a dɔn k'a fɔ kɛlenw da la o tuma i k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye min da i k'a dɔn k'a fɔ ko o n'a kɛ jama ta goyi min bɛ tali kɛ Nuhum Togo la ale kɔni ko a tigɛlen bɛ a kan k'a fɔ ko élection a bɛ se ka kɛ ɲinan n'a Ala sɔnna ma i ka dɔn k'a fɔ waati nataw la ni o bɛ tali kɛ 2024 la kosɛbɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ association des jeunes pour la citoyenneté active et la démocratie n y'a dɔn k'a fɔ o ye denmisɛn jɛkulu ye olu fana i ka dɔn k'a fɔ u ko u nisɔndiyalen bɛ débat in kɔnɔna na sabula i ka dɔn k'a fɔ l'effectivité de la loi électorale n'o ye i ka dɔn k'a fɔ loi électorale ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra i ka dɔn k'a fɔ ko o nisɔndiya bɛ olu kan min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ autorité indépendante de la gestion des élections o fana bilalen min filɛ sen kan jamanikuntigi ani a nɔw fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen kɛra waleya min ni olu bɛ se ka tigɛ a kan fɔ don nataw la i ka dɔn k'a fɔ labɛn fɛn o fɛn ni a kan ka kɛ élection ko la i ka dɔn k'a fɔ caman gɛn bɛ a la o tuma 2024 i ka dɔn k'a fɔ ale fana olu ka hakilina na i ka dɔn k'a fɔ ko élection a bɛ se ka kɛ nin kɛcogo in na a ka ja i ka dɔn k'a fɔ minnu bɛ yen ni olu ma se k'a kɛ i ka dɔn k'a fɔ minnu ni olu y'a kɛ kɛbaliw n'u wasa don kɛlenw da la Basiri filɛ an ye min fɔ i ka dɔn k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ Umaru Ngɛ b'ale ka kuma don Abu kabi démocratie n'anw ka jamana in kɔnɔ fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi siga t'a la kalata foyi n'o o kɛra ko kalata min n'o ma contesté kalata foyi n'o ma kɛra an ka jamana kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ko dɔ k'a yira k'a fɔ ko bɛɛ ka jɛn n'a ye o kalata ma kɛ o o kɛra yan équitable u bɛ yirininw fɔ an ka cɛ ka bɔ n'a ye ɲanfila ninnu na ka na n'a ye sisan élection yɛrɛ jɛlen don ka tɛmɛ fɔlɔ ta n'o tɛ yirininw bɛ fa tɛntɛntɛn ka bɔ a tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ nin ye kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu na tan ka bɔ yen ko mɔgɔ u b'a fɔ ko mɔgɔ dɔw votera yen k'a sɔrɔ olu ma Abu Safinɛ Jara i yɛrɛ bɛ dugu olu yɛrɛ bɛ na ni résultat ye dugu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a t'a bɔ a jama t'o bɔ k'a t'o bɔ f'u bɛ ɲɛnɛ ka n'u hakili bi a pan kojugu a pan i bɛ dugu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dugu dɔw bɛ yen a tɛ tɛmɛ maa 20 yɛrɛ kan nka u bɛna fɔ ko maa 50 votera ye maa 50 votera ye maa 50 dugu yɛrɛ kuturu k'a sɔrɔ a tɛ maa 20 bɔ dugu kuturu n'i y'a fara ɲɔgɔn kan tɛmɛ maa 20 a banna o caman kɛra an ka jamana in kɔnɔ élection in bila ka kɛ tan an ka ɲɔgɔn to sutura la o de ka fisa Ala ka ɲɛ ka d'a ma min ye nouvelle audition Abu Safinɛ Jara ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye Malikɛr nin waati n'an bɛ foli ta ni k'a sarada k'a ɲɛsin a ma nouvelle audition ni n bɔra n'a ye mun ye Seydou Konate fasirikɛbaa don a y'a jira k'a fɔ ko mun ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga a ka seginni ka n'a primature o kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara a b'i n'a fɔ mun ye Sogɛl kanubaw an b'a fɔ maa minnu ma ko Sogolisiw Abu Safinɛ Jara a b'i n'a fɔ ko in kɔni ko a kɛra jigiwari ye ko ye a kɛra siyɔrɔ ani dimi ye mun ye Seydou Konate a y'a jira k'a fɔ ko a bɛ nin ka tile damadɔ bɔ ŋunuŋunu kumaw kɔni y'a jira k'a fɔ kibaruya jɛlenw yɛrɛ don k'a fɔ ko min ye an ka jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Koyita siga t'a la ko ani docteur Sogɛl Kokala Mayiga Abu Safinɛ Jara k'u ye ɲɔgɔn ye kabi o kɔrɔfɛn kɔni ko a sɛlɛla i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye ni yɛlɛla an ka réseaux sociaux n'a bɛ bɔlɔlɔ siraw ko fɔ maa minnu bɛ a ka ja nin waati na k'u ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga k'a kanu Abu Safinɛ Jara u caman y'a jira k'a fɔ ko jamana faama ani Sogɛl Kokala Mayiga ka ɲɔgɔn ye tɛmɛnen kɔfɛ ko siga t'a la ko Sogɛl ko a bɛ na koyi ko mun ye premier ministre ko a bɛ na a sigi ye tuguni ka se ka na yan awɔ
mun ye Seydou Konate a kumara mun ye nouvelle horizon o kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ nin ka na kalo 3 a bɛ nin ka na o bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye colonel Abdoulaye Maïga ale de tɛ premier ministre par intérim mun ye wa Abu Safina Jara siga t'a la ale nana docteur Sugal Kokala Maïga ka n'a nɔna bila o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ maliden caman b'a kalama ko a fɔra k'a fɔ ko mun ye Sugal Kokala Maïga ko a bɛ report force la cɛkɔrɔba ko a fari ko a man di Allah Abu Safina Jara a donni kama fo ka n'a bila bila i bɛna ye k'a fɔ ko kuma ko a sɛbɛkɔrɔ cayara maa caman bɛ ka ɲininkali kɔni k'o kɛ o kumana Sugal Kokala Maïga n'i y'a ka politique ko n'i y'a bannen pewu wa Sugal Kokala Maïga a ka politique ko a bɛna kɛ cogo di Abu Safina Jara k'i bɛna ye k'a fɔ ko a ɲininkali caman ko o kɛra o de kuma kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye dɔ kun tɛmɛnen na ko jamana faama n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a ye Sugal Kokala Maïga ka a bisimila Abu Safina Jara maa minnu bɛ a ka diya k'u ye Sugal kanubaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko siga t'a la jamana faama ka bisimilali kɔfɛ ko mun ye dɔgɔtɔrɔ ye n'o bɛ Sugal Kokala ɲɛmaaya ko a bɛna ta kura ye Abu Safina Jara nka maa minnu bɛ a ka diya ko olu kɔni ko hakili sɛbɛkɔrɔ juru jalen don olu y'a jira k'a fɔ ko mun ye Sugal Kokala Maïga Abu Safina Jara mun ye Tambako Sugal Kokala Maïga siga t'a la mun ye Tambako ka den de don ko k'a fɔ ko a bɛna premier ministre na wa ko a baara ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Abu Safina Jara u y'a jira k'a fɔ ko mun ye dalu 2 ko o b'o la dalu fɔlɔ Abu Safina Jara k'i bɛna ye k'a fɔ ko Sugal Kokala Maïga siga t'a la an bɛ don min na comme bi an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka lafiya k'o di a ma Sugal Kokala Maïga maa don maa mun na a sigi burunti la dɔɔni Sugal Kokala Maïga ko fɛn jumɛn de bɛ se ka kɛ gori ye ka Sugal bali ka na mun ye primature o kɔnɔna la bilen Abu Safina Jara k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye docteur Sugal Kokala Maïga hakilina minnu o ba a la mun ye discours ba minnu na a y'a sɛlɛ dɔw y'a jira k'a fɔ ko o kɛra sababu ye an n'an partenaires cɛ ko na ni gɛlɛya caman ye an n'an partenaires cɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye parti politique minnu bɛ yen Abu Safina Jara a caman bɛ yen bi u ni Sugal Kokala Maïga donni min kama a tun bɛ gouvernement ɲɛmaa la u ka sɔ ko a kun tɛ fɛ daa kelen kɔnɔ o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye docteur Sugal Kokala Maïga ani jɛrɛjɛkulu min farala ɲɔgɔn kan n'an k'a ma ko M5RP ka IBK fanga k'a kɛ c'est tout c'est fini i bɛna ye k'a fɔ ko o tɔnden dɔw fana bɛ yen olu ni docteur Sugal Kokala Maïga Abu Safina Jara k'u ka yetaw kɔni k'u tɛ kelen ye wa sɔ ko a tɛ ka fi daga kelen o kɔnɔna u la Abu Safina Jara ko nin bɛ kɛ gɛlɛya belebele k'a fɔ ko mun ye docteur Sugal Kokala Maïga ko a kana mun ye premier ministre o kɔnɔna u la a ko a filanan bɛna kɛ fɛn jumɛn n'o bɛna kɛ gɛlɛya min ye docteur Sugal Kokala Maïga ma a ka segin kura ye ka na primature o kɔnɔna la Abu Safina Jara a ko a filanan ye fɛn mun ye i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye ministre mun bɛ yen bi n'o bɛ colonel Abdoulaye Maïga kofɔ a nali premier ministre la ka n'a bila bi la Abu Safina Jara ko a ye wulikajɔ caman de kɛ a ye cɛsiri caman de kɛ mun ye parti politique minnu tun bɛ a ka ja k'u gɛlɛn bɛ guwara daba belebele ye Abu Safina Jara a bɛ n'a fɔ k'u ye segin ka baaraw k'o bolo da o kun kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko hali jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'an k'a ma cadre de champ de parti et regroupement politique pour une transition réussie Abu Safina Jara waati tɛmɛnenw na olu ye kabako bɛɛ lajɛlen na docteur Sugal Kokala Maïga kan nka an bɛ don min na comme bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye colonel Abdoulaye Maïga premier ministre par intérim o ale bɛ ka kalifa ale ma Abu Safina Jara ni jɛrɛjɛkulu ye a bɛ n'a fɔ u ye segin ka baara k'o bolo da Abu Safina Jara o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen waati tɛmɛnenw na mun ye INTM ye INTM ale kɔni ye da k'a sɛbɛkɔrɔ wuli k'a gɛlɛya Sugal bolo fo k'a fɔ ko a gɛlɛya hali kɔsani na i bɛna ye k'a fɔ ko min ye INTM Abu Safina Jara u tun y'u sɔnni ka a bɔ kura ye nka mun ye colonel Abdoulaye Maïga ale nali ka n'a bila bi la a bɛ n'a fɔ ko a ni INTM maaw siga t'a la Abu Safina Jara ko faamu ko o nana u ni ɲɔgɔn cɛ Abu Safina Jara o fana mana bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko min ye colonel Abdoulaye Maïga a n'a ka n'a bila bi la siga t'a la mun ye constitution kura n'o bɛ avant projet ko fɔ Abu Safina Jara ko o baaraw sigira sen kan o fana mana bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu mun n'o kan ka kalataw bɛɛ lajɛlen labɛn an ka jamana kɔnɔ n'an k'a ma autorité indépendante de gestion des élections damuso kuma n'an k'a ma ko EJ Abu Safina Jara k'i bɛna ye k'a fɔ ko o sigira sen kan Abu Safina Jara o fana mana bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye colonel Abdoulaye Maïga a nali don min na fo ka n'a bila bi la siga t'a la ko ani parti politique maaw Abu Safina Jara ko a bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na ka bɔ da kelen fɛ o de kuma kɔnɔna na mun ye fasirikɛba n'o bɛ Seydou Konate kofɔ a y'a jira k'a fɔ ko in kɔni a bɛ taabolo min na i n'a fɔ ko bi docteur Sugal Kokala Maïga Abu Safina Jara ko n'ale nana ko a bɛ kɛ sababu ye ka funteni k'o wuli ni Sugal Kokala Maïga na ale mana Abu Safina Jara ko a bɛ kɛ sababu ye mun ye mankan misɛnnin caman de bɛ yen Abu Safina Jara ko a bɛ kɛ sababu ye k'o ban pewu nka ne ko n'a nana Abu Safina Jara k'a bɛ kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya ye o de kuma kɔnɔna na maa mun n'o bɛ ka fanga mara nin don in na n'o bɛ Asimi Goyita kofɔ ko Asimi kɔni a kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de kɛ ko maa mun bɛ kɛ sababu ye ka mankan ka ban ani maa mun nali ko n'a bɛ kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya ye je répète pour ne ka kɔrɔfɔ tɛ dɛ n bɛna min f'i ye e m'a f'i ɲɛna mɔgɔ dɔw fana bɛ yen u ka sabali sa
u ka sabali ngra alors ngra mɔgɔ min bɛ ni o bɛ manga wuli mun b'a yɛrɛ la ko dɔ in bɛ manga wuli u ka sabali sa cɛ alors dɔ in fana ye wuli ka jɔw caman kɛ yan sogala alors an kana kɛ fitiriwale sogali la hawla alors a fila bɛɛ ka ɲi sogali alors maa bɛ se k'a fɔ de ni a si birintilen don Abu Safinɛ Jara ne yɛrɛ kɔni ye mun ye nin ko in na n'an ka yɛrɛ bɛ maa mun bolo a banna Ala ka jamana in nɔgɔya ne bolo o de ye kuma yɛrɛ bɛɛ ye nka n bɛna mun f'i ye maa mun bamanan b'a fɔ ko min ye ɲaamɛ ɲinina awɔ o tɛ bakɔrɔni ye koyi a ta ye o t'o ye dɛ a banna o bɛ yeko kɛlɛ o ti ban abada yeko kɛlɛ faramafɛnw sabali i yɛrɛ ka kuma tɛ wa dugutigi kɔrɔ a t'a ɲɛlen fɛ ale b'a fɛ dugu de ka ci waati bɛɛ faramafɛnw olu de bɛ ɲɔgɔn kiyɔrɔ a banna Sogɛli Kokala Mayiga Abu Safinɛ Jara an b'o fɔ bi an b'o fɔ sini ko in filɛ taabolo min na tan hali ni Sogɛli n'a bɔra premier ministre la tan pewu Abu Safinɛ Jara a bɔra daba fɛ hali n'a bɔra bi Sogɛli bɔra daba fɛ a bɔra fɛ alors Sogɛli ye min kɛ bɛɛ y'a ye yan an k'o fɔ dɛ an se nin waati ma yan Sogɛli ko don n b'o f'i ɲɛna an se bi ma c'est grâce à Sogɛli an k'o fana fɔ dɛ siga t'a la dɛ o bɛ fɔ mais dire que non ni nana an fɛ ka sabali sa u ka to an ka jamana ka basigi an mago bɛ nin fila bɛɛ la nin fila bɛɛ ka ɲi a banna Isu ni ye dɔnbaga dɔ ye dɛ Mamadu Sisoko Faransi Isu olu tɛ nin fila bɛɛ ka ɲi n kɔrɔ a fila bɛɛ ka ɲi n bɛna mun f'i ɲɛna filadugukɔw ka cɛ a bɛ n'a fɔ ko a ka nɛrɛ kɔrɔ ɲini ninnu Faransikɛw bɛ ka foli a ka fo Faransikɛw bɛ ka foli k'a la Isu fo Abu Safinɛ Jara an kɔni bɛ dugawu don de kɛ n'an ka jamana n'an ɲɛ t'a bɛ maa mun bolo Ala k'a d'o ma Ala k'a di o ma a banna a kɛra colonel Ablaye Mayiga ye o a kɛra Sogɛli Kokala Mayiga ye o a kɛra ne yɛrɛ ye o mais il faut voir ça c'est la famille Mayiga là ayi o to yen o yɛrɛ to yen o to yen Abu Safinɛ Jara a kɛra Sogɛli ye o a kɛra Ablaye ye o a kɛra ne ye o a kɛra Mamadu Mayiga ye o a kɛra ne ye o ayi a ti d'aw ma dɛ non comment tu commences par toi-même a ti d'aw ma non maa bɛ jamana a kɛra Ablaye Idrissa a tɔgɔ a kɛra Ablaye Mayiga ye o a kɛra Sogɛli Kokala Mayiga ye o a kɛra Abu Safinɛ Jara ye o i b'a daminɛ ten de jamana tɛ kalifa Jaralaka ma abada Sɛki Umaru Jara bɔlen kɔfɛ an tɛ foyi kalifa plein pouvoir ya alors o ti Ala k'a ɲɛ ka plein pouvoir Abu an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na n sɔn tɔgɔ n k'i sɔn jamu i bɛ weleli kɛ 76 33 43 03 an ka taa sugu kɔnɔ Abu Safinɛ Jara an bɛ segin kura ye ka na kumaso kɔnɔ arajo ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 n sɔn tɔgɔ n k'i sɔn jamu an y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen na i bɛ weleli kɛ 76 33 43 03 nin waati na mun ye Adama Sanogo an bɛɛ lajɛlen kama ko Dafi Mori Koɲumani Wɛrɛda la an bɛ foli lase a ma Yusu Sogo ale tɔgɔ la mun ye coiffeur Lasine Diallo an b'a fɛnɛ fo nin waati na k'a fɔ a ɲɛna ko ani baara i bolo kari ka don an ka taa Bidikɛri wa fɔ ne bɛ n bolo don ko ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indicateur du renouveau l'indicateur ko di ka dɔn k'a fɔ u ka bi alamisa bɔli min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ DT ale ka sɛbɛn don DT ko di k'a dɔn k'a fɔ imitation de la ceinture du ministre de la culture o tɛ yɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ nin ye dankɔrɔba dɔ ye min ni a cogoya ko Boubacar Jakite ale kɔni a b'i n'a fɔ a kɛn bɛ ka ministre ale tɛgɛnɔ bila n'o ye k'a dɔn k'a fɔ ceinture ye ministre ka ceinture ka o ladege o tɛ Boubacar tɔgɔ ka baara ye dɛ aramuden tɔ ma DT ale ka fɔ la k'i ka dɔn k'a fɔ dankɔrɔba min ni o cogoya filɛ nin ye n'o cogoya ko Boubacar Jakite i cogoya ma tɛ k'a dɔn k'a fɔ arrêté et placé sous mandat de dépôt Boubacar Jakite k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a k'a dɔn k'a fɔ a bɛ koko n'anw ni ɲɔgɔn cɛ a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba min ni o cogoya ko fɔtɔ filɛ n'a cogoya ko Boubacar Jakite ale de ye administrateur ye administrateur min ni a bɛ festival international de la musique de Bamako o ye Gawusu ninnu ka fɛnw ye k'a fɔ festival international de Wasolon n y'a dɔn k'a fɔ nin festival in a bɛ kɛ san o san maa min ni o cogoya kofɔtɔ filɛ nin ye wa i k'a dɔn k'a fɔ président directeur général fana don i k'a dɔn k'a fɔ société dɔ cogoya la ni o cogoya ko BN BD i k'a dɔn k'a fɔ producteur international don jɔyɔrɔ belebelew caman de bɛ dankɔrɔba in bolo ni o cogoya ko Boubacar Jakite Boubacar Jakite a bɛ i n'a fɔ jalaki kɔni t'a mɛn k'a sɛgɛrɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko faux usage de faux Boubacar Jakite i cogoya ma a bɛ i n'a fɔ a tɛgɛ talen bɛ bɔrɔ kɔnɔ koyi min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Boubacar Jakite la an bɛ waati min na komi bi a bɛ i n'a fɔ ale kɔni ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ k'a dɔn k'a fɔ seko ani dɔnko ma ani k'a dɔn k'a fɔ industrie hôtellerie k'a dɔn k'a fɔ hôtelikow dunanjigi yɔrɔw k'a dɔn k'a fɔ ani yaala yaala munumunu kɛ yɔrɔw n'o ye tourisme ye a bɛ i n'a fɔ ale kɔni a kɛn bɛ ka ministre k'a tɛgɛnɔ k'a ladege min ni k'a dɔn k'a fɔ o bɛ sababu
talikɛ fɛn min kan o de y'i ka dɔn k'a fɔ ka visa dɔw k'olu diyagoya labɛn a ka ja i ka dɔn k'a fɔ k'olu di maaw ma maa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni olu bɛ se ka wayase i ka dɔn k'a fɔ ka taa dugu la dugu min ni a jɔ ko Venezuela. I bɛ Venezuela fan dɔn. Awɔ an taatɔ Faransi an ka avion tɛmɛna Venezuela dugukolo sanfɛ o. Est-ce que a tɛmɛna ye Mamadu Mayiga tun b'a kɔnɔ a don. Ma tɛmɛ sabali sa. Adama Mayiga Mamadu tun b'a kɔnɔ a don. Aw taatɔ Faransi. Awɔ. Avion tɛmɛna Venezuela an ji min ye ka tɛmɛ. Aw jiginna ka ji min. An jiginna ka ji min ka tɛmɛ. Avion jɔra aw jiginna ka ji min. Ayi an y'an to sanfɛ ka ji de min ka tɛmɛ. A kɛra ten su. Ayiwa. Awɔ. Dite ka fɔ la min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ juillet kalo ale tile 25 san 2022 na i ka dɔn k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 11 waati i ka dɔn k'a fɔ sanga 40 a bɛ a kanko ye min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ ministre de la culture i ka dɔn k'a fɔ ministre de la culture de l'industrie hôtellerie i ka dɔn k'a fɔ et du tourisme ale kɔni i ka dɔn k'a fɔ a ye kunnafoni sɔrɔ koyi k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ ambassadeur min ni o bɛ Venezuela i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko document dɔ bɛ u bolo a ka ja i ka dɔn k'a fɔ document min ni a bɛ wele ko document suspect a b'i n'a fɔ sɛbɛn bɛ u bolo sɛbɛn min i ka dɔn k'a fɔ ni siga bɛ a kow kɔnɔ koyi i ka dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o ye ministre ka nakɔrɔbila ye a ka ja i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ sɔrɔsi kunda n'olu bɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka cakɛdaw caman la kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ni olu bɛ wele ko haut fonctionnaire de la défense i y'a dɔn k'a fɔ olu ye sɔrɔsi jalatigibaw ye sɔrɔsi jalatigiba minnu bɛ ka dɔn k'a fɔ cakɛdaw la a ka ja ka jateminɛw k'olu boloda ko kolo minnu bɛ kɛ baaradaw la a ka ja k'a bɛɛ lajɛlen k'a larawe walasa i ka dɔn k'a fɔ o n'a taabolo cɛjugu bɛ se ka dabila anw ka cakɛdaw la cogo la o kuma i ka dɔn k'a fɔ haut fonctionnaire de la défense min ni o bɛ i ka dɔn k'a fɔ département in jɔ a la n'o tɔgɔ ko Sibiri Konate i ka dɔn k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la Sibiri Konate ale kɔni welela min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ Sibiri Konate a ye sɛgɛsɛgɛliw boloda a y'a ye k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ document min ni a filɛ nin ye a ye ka dɔn k'a fɔ nin tɛ ministre tɛgɛnɔ ye wa i ka dɔn k'a fɔ maa min ni a kɛ bɛ ka nin baara kɛ a ye ka dɔn k'a fɔ a ye kojugu de lama koyi maa min bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni o ye administrateur ye festival international de la musique de Wasolo jɔ la i ka dɔn k'a fɔ festival de la musique de Bamako festival de Wasolo i ka dɔn k'a fɔ wa min bɛ talikɛ directeur général i ka dɔn k'a fɔ de la BD n'o ye producteur international ye maa min ni a tɔgɔ ko Boubacar Jakite Boubacar Jakite i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni kɛlen filɛ nin ye ka sɛbɛnlankolon k'u labɛn a ka ja i ka dɔn k'a fɔ a ye a ɲini tɔgɔya bɛɛ lajɛlen na min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ maa damadɔ la olu bɛ se ka taa voyage la cogo min na i ka dɔn k'a fɔ Venezuela i ka dɔn k'a fɔ sɛbɛnkolon ladonnen kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ a ma dan o ma koyi min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ nin ye min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ visaw la a ka dɔn k'a fɔ k'olu yɛrɛ tɛgɛnɔ bila ministre o to a la koyi min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ Boubacar Jakite la a ko i ka dɔn k'a fɔ maa tan baɲango de bɛ yen Boubacar Jakite a ye visa dilan nin bɛɛ lajɛlen to a la a ka jan olu bɛ se ka taa don i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ Venezuela ka taa voyage ka taa o kɛ o tɔgɔ a ko i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni a y'olu tɔgɔ ta a y'a u tɔgɔ ta k'a fɔ ko ale ka équipe maaw don ale ka baarakɛ ɲɔgɔnw don minnu n'i ka dɔn k'a fɔ u b'a fɛ ka taa Venezuela n y'a dɔn k'a fɔ o na kɛ ni u bɛ taa ko dɔ la yen min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ festival o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ la a na kɛ ni u kun bɛ taa o kow la maa minnu bɛ yen n'a y'olu tɔgɔ ta a y'a yira k'a fɔ ko dɔw bɛ yen olu ye caméramanw ye minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ko dɔw ye cadreurs ye n y'a dɔn k'a fɔ olu ye i ka dɔn k'a fɔ a domaine maa dɔw ye maa dɔw fana bɛ yen k'olu ye réalisateurs ye dɔw bɛ yen k'olu ye ingénieurs ye ani manager manager de la musique ani ka dɔn k'a fɔ ko dɔw bɛ olu ye informaticiens ye dɔw bɛ k'olu ye caméraman ani phototalaw ye a ye nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen k'olu sɛmɛntiya k'a jira k'a fɔ ko maa minnu ni o ye maa tan baɲango ye visa lankolon sɛbɛnnen bɛ u jɔ a la i ka dɔn k'a fɔ ka ministre k'ale ka scientiri k'a imiter a i ka dɔn k'a fɔ n'i ye scientiri ye ani ministre ka scientiri i ka dɔn k'a fɔ cɛ maa dɔw bɛ se copier la dɛ n tɔ ma ye kojugu kɛ i tɔ ma nin tɛ cɛntigi tɔ ma ka baara ye dɛ aramude n tɔ ma nin tɛ cɛntigi tɔ ma ka baara ye dɛ ko don o don e tɔ ma dɔ bɛ ko min jama ye alors sitanɛ de ye sitanɛ sera a la sitanɛ de sitanɛ ka baara don a kana jigin a la an ka taa o kuma i ka dɔn k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ yanni i ka dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen ka boloda i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ sɛbɛnfura la o tigɛra ka taa i ka dɔn k'a fɔ 14e arrondissement ka taa di olu ma walasa i ka dɔn k'a fɔ ɲininkali tɔw u ka a bisamisɛn ka a sɛbɛn guwan min bɛ talikɛ fo usage de faux i ka dɔn k'a fɔ Boubacar Jakite i ka dɔn k'a fɔ directeur national walima directeur de la du festival de la musique de Bamako festival international de Wasolo
a ministre ka chantier aye a imité i ka do ka fo min be talikɛ commissariat de la 14e arrondissement olu kɔni ka do ka fɔ juillet kalo tɛmɛnen na ni o bɛnɛ ka do ka fɔ juillet kalo tile 25 tɛmɛnen ma ka fɔ ko olu kɔni u ma a bila da gurinda la wuli ka jɔ u y'o sɛbɛn boloda an bɛ don minɛ komi bi min bɛ talikɛ ka do ka fɔ dankɔrɔba in na a n'a jɛw ka do ka fɔ ani maa o maa sɔnna ka doni dibi la i ka do ka fɔ an bɛ waati minɛ komi bi k'u ka ko bɛ parquet de la commune kati bolola grand tribunal de la grande instance ayi imitation district de Bamako imitation kɔni i bɛ taa kaso bon na de imitation abu i bɛ taa kaso bon na wulibali y'o ye dɛ den tɛ ka fɔ la a ko i ka dɔn k'a fɔ ni maa minnu filɛ ka nin ɲɔgɔnnaw kɛ i bɛ taa dɛ bɛ anw ka jamana k'a kuma suli sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na maa dɔw bɛ yen n'i ka dɔn k'a fɔ haka jan ni faamaw y'a ɲini tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na anw ka jamana k'a dɔn k'a fɔ a ka se ka sankɔrɔta k'o sɔrɔ a jamana wɛrɛw kɔnɔ sanga ani waati k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔden dɔw de bɛ yen minnu n'u bɛ ŋaniya juguya ta ka jamana k'a sɛgɛrɛ ko nin gɛn bɛ maloyaba ye anw ka jamana ma k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka maloya ka a sɛbɛ se anw ka jamana bɛɛ lajɛlen ma a ka jan maa minnu y'a waleya kɛ olu dama yɛrɛ tɛ bilen dɛ i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ kɛ kumasuli ye fa bɛɛ lajɛlen fɛ maa min filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ ni a bɛ festival de wasolo to a la i ka dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ maa dɔ maa min ni Umu Sangare yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ ale masuruna maa dɔ i ka dɔn k'a fɔ fasiriba a ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko min kɛlen filɛ nin ye Umu Sangare i ka dɔn k'a fɔ a tɛ a finman kalama bi Umu Sangare a tɛ a jɛman kalama a ye Solofe-kɔrɔ dabɔ nin na dɛ Solofe-kɔrɔ tɛ foyi kalama nin na ni ye Boubacar Witi ye voilà Umu Sangare n'a rien à voir avec cette affaire. Allez, ni tɔgɔ Boubacar ne ma da la. Alors, o b'a sɔrɔ an tɔgɔ imité kɛ. Ayi tɔgɔ ma don. A y'an tɔgɔ imité de. K'i tɔgɔ imité wa? N'i y'i tɔgɔ ma ye. E tɔgɔmaw ninnu tɛ ɲuman kɛ. Ale yɛrɛ bɛ ɲuman kɛ de. Ala. I bolo don. Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. A banna. Lasira ne bɛ n bolo de mɛ bɔ ne a ye. Sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Muɲi Ade. N'o ko fɔra Abdramane Doucouré a b'o kofɔ. Abu Safinɛ Jara a ko da wulila sɔngɔ la o ma ye. Affaire dɔ a bɛ sen na nin waati na. Affaire mun n'a musaka bɛ ti jɔ CFA miliyari 200 o n'a kunkan fɛn. Abu Safinɛ Jara waati dɔw la. Daden ka kusa ni kuma fu fɔ ye. I bɛ na ye k'a fɔ ko min ye jɛgɛjɛkulu mun bɛ n'an ka ma association professionnelle des banques et établissements financiers. N'amusɔn kumala n'an ka ma APBF. Abu Safinɛ Jara k'u kun ka t'u ka daden kɔnɔna la. O kama o ka sɔrɔ u ka kun ka kuma. U kumalen Abu Safinɛ Jara k'u ye kuma min kɛ nin waati na. E ko mun bɔ waati k'o jɛ wa? Mun ye Fatirikɛba n'o bɛ Abdramane Doucouré ko fɔ. Abu Safinɛ Jara ko a bɛ nin na waati ni bɔ. I bɛ na ye k'a fɔ ko kibaruya kɔni carilen don mun ye Bamakɔ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. A ka ja fo ka taa bila mun ye jamana in kɔ kan la. Kibaruya min b'a jira k'a fɔ ko min ye CFA miliyari 200 ɲɔgɔnna. Abu Safinɛ Jara k'o bɔra anw ka banque dɔ la yan. Jamana kɔnɔna la ko CFA miliyari 200. Abu Safinɛ Jara k'o bɔra anw ka banque dɔ o kɔnɔna la yan. Hali n'o y'a sɔrɔ banque o kɔni a tɔgɔ o ma fɔ. Nka siga t'a la ko mun ye nafolo in kɔni ko a ma bɔ jɛlenya kɔnɔ. Wa mun ye nafolo in ko a ma bɔ ladiriya o kɔnɔna o la. Nka siga t'a la mun ye CFA miliyari 200 ye. Abu Safinɛ Jara a b'i n'a fɔ maa minnu kɔni n'u bɛ yen n'u sɛbɛkɔrɔ ɲaaminen don ko in na. Siga t'a la ko mun ye i ka maaw don koyi. N'a bɛ politiki maaw na a bɔ olu kofɔ. Ani ka taa fara mun ye banque baarakɛla dɔw kan. Abu Safinɛ Jara k'u y'u deli ko ka a boloda dɛ. I bɛ na ye k'a fɔ ko min ye CFA miliyari 200 k'a bɔ mun ye banque la Abu Safinɛ Jara a bɔcogo ko a ma dɔn. Nin ye ko ye fɛn min n'a ye maaninfin k'u kamana gan. O de komi kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye association professionnelle des banques et établissements financiers. Abu Safinɛ Jara olu kɔni ye communiqué k'a bɔ ka bin ticari. U ka communiqué b'a gosi kɔfɛ k'a gosi ka ɲɛ. Abu Safinɛ Jara i t'a dɔn u ye kɔrɔfɔ de k'o sɛlɛ. Babu bɛ ka kɛ fɛn mun kan n'o bɛ miliyari 200 ko kɔfɔ. N'aw nana kan dɔn k'a fɔ ko aw kɔni aw bɛ baara la dɛ. Aw bɛ k'a ka baara kɛ. Abu Safinɛ Jara a kumana wa? Ala kun ka to a ka daden kɔnɔ la. O de komi kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko nin dossier belebele mun filɛ nin ye. Abu siga t'a la ko a gɔngɔn ko a sɛbɛkɔrɔ wulilen don an bɛ don min na comme bi. O komi kɔnɔna la mun ye Fatirikɛba n'o de bɛ Abdramane Doucouré n'o bɛ ale kofɔ. A ko ko mun ye hali dɔgɔkun laban in na. Maa caman ye nin kibaruya kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ cɛnsɛnlen bɔlɔlɔsiraw o fɛ. K'a jira k'a fɔ ko min ye an ka banque dɔ bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la. N'a bɛ jamana yɛrɛ ka banque dɔ n'a a b'o kofɔ. Abu Safinɛ Jara ko juru dɔ kɔni o bɔra o banque sira fɛ. Juru dɔ de talen don. Maa yɛrɛ t'a dɔn ko a bɔra cogo o cogo. Wa maa minnu ye juru in ta. Abu Safinɛ Jara olu tɔgɔ o ma se ka dɔn fɔlɔ. Nka siga kɔni tɛ mun na musaka yɛrɛ ko a bɛ ti jɔ CFA miliyari 200 o ɲɔgɔnna o la. Abu Safinɛ Jara nin kɛra fɛn ye. Fɛn mun n'a ye maaninfinw k'u tɔnsiɲɛ kosɛbɛ. Fɛn mun n'a ye maaw k'u kamana o gan. O de komi kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin baara in ko a bɛ kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen. Anw ka jamana o kɔnɔna o la yan. Abu Safinɛ Jara ko politiki maaw siga t'a la k'olu ka baara de ye nin connexion ninnu ye. Wa siga t'a la o kelen t'a kɛ koyi. I bɛ na ye k'a fɔ k'u ni disiba dɔw de bɛ banque kɔnɔna
kɔnɔna la maa minnu yɛrɛ ye bangi baarakɛlaw ye kigejigiba ninnu Abu Safinɛ Jara k'u de bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin baara jugu ka a kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na jamana a kɔ kan o de kumu kɔnɔna la k'an bɛ don min na comme bi Abu Safinɛ Jara ko nin sikandale mun na a wulilen filɛ nin ye siga t'a la ko mun ye bangi maaw e ko min ye wo ko a tɛna ye kulusi la wa Patrick Ba ka fɔ la a ko kibaruyaw kɔni ko o sɔrɔla k'a yira k'a fɔ ko min ye an ka politikima dɔw bɛ yen Abu Safinɛ Jara nin miliyari 200 ko kuma min filɛ nin ye siga t'a la u to a b'a la koyi o fana mana bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko nin miliyari 200 ko in bangi baarakɛla dɔw fana bɛ yen Abu Safinɛ Jara siga t'a la ko a tɛ taa olu kɔ abada politikimaw to a bɛ taa ye mun na nin nɔ nin ye politiki ko ye wa u taara u tɔgɔ dɔn na tun a ka baara de don nin politikima a ka baara cɛ sabali sa o bɛ kɛ kama ye politiki bila sa nin miliyari 200 ko kuma in cayara dɛ nin kɛ bɛ ka maaw tɔnsi wuli bi dɛ miliyari 200 miliyari 200 awɔ ni jamana in y'o sɔrɔ sisan o tɛ wo dɔ datugu lahawula alors o tɛna wo dɔ datugu o bɛ sɔrɔ bangi kɔnɔ yan e kɛ yɛrɛ ye bangi wani bɛ e jamana bangi jamana bangi miliyari 200 n ka cɛ o tɛ manamana wari ye dɛ Abu Safinɛ Jara dɔw sɔnni ka ja o de ye subaw ye siga t'a la k'a b'olu ye kibaruya in mɛn maa minnu bɛ a ka ja k'u ɲaaminen don ko in na k'olu ma ji kɛ butɔ na wa dɔw ye telimani kɔni ta k'u hɛlɛ ka jamana in ni ka a bila an bɛ don min na ko bi maa caman fana bɛ yen ko kiiri maaw kɛlen tɛ ka wele k'o bila olu ma wa olu bɛ taa ni ka segin kɔni na kiiri bon na hali n'o y'a sɔrɔ mun ye Mali kiiri bon maaw Abu Safinɛ Jara u ma kuma nin ko in kan fɔlɔ nka nin siganale mun n'a bɛ yen Abu Safinɛ Jara ko a kuma kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ cayalen don a ko an ka bangi misɛnmanin minnu bɛ yen Abu Safinɛ Jara k'i bɛna ye k'a fɔ ko a bɛ waati jan bɔ k'u ka baara bɛnnen don nin kɛwale ninnu ma mun ye politikimaw ani bangi baarakɛlaw Abu Safinɛ Jara olu dɔw de bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ka mun ye musaka k'a labɔ bangi kɔnɔna la musaka in ko a juru ko a tɛ tila ka sara an minnu bɛ a ka ja k'u ka wari bɛ taa bila bangi la Abu Safinɛ Jara olu bɛ tila k'u sen don k'u bolo don Abu Safinɛ Jara ko wari k'u tɛ ka se ka dɔw ka wari kan Abu Safinɛ Jara mun ye Patrick Ba ye a ko nin ko ninnu bɛ sen na ko a bɛ nin na waati nin bɔ a ko misali la an ka bangi ninnu bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ ko a sɛbɛkɔrɔ ɲaaminen o don a ko hali waati tɛmɛn'o na Lajiburama Fanga waati an ka gouverneur de kɔrɔ dɔ tun bɛ yen district de Bamako o kɔnɔ la o den sans diplôme Abu Safinɛ Jara sans diplôme Abu Safinɛ Jara k'o taara a yɛrɛ sɔrɔ bangi baara la sans diplôme ka t'o bila wariko kunna subhanallah tɛ mangeement dabɔlen subhanallah sans diplôme bɛ se ka baara kɛ fa bɛɛ fɛ fɔ bangi a filɛ nin dɛ Abdramane Dougouré ko a ko a lamɛn par exemple le fils d'un gouverneur du district de Bamako avait été recruté sans diplôme dans une banque à Bamako sous Ibeka. Cɛw ka jamani u ka hinɛ jamani na sa sous Ibeka ye a tɛ balina kɛ alors qu'est-ce qu'on n'a pas fait sous Ibeka il y a tout Abu Safinɛ Jara mun ye Patrick Ba n'o b'a Abdramane Dougouré ko a ko k'o t'a dɔrɔn koyi k'i bɛna ye k'a fɔ ko o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara ko an ka bangi ninnu siga t'a la k'u bɛ ka baara mun k'a lamaga Abu Safinɛ Jara ko kabako k'o don koyi ko k'o sabu kɛ maaw bɛ t'u ka wari bila waati dɔ la i b'i sen don k'i bolo don Abu Safinɛ Jara i bolo da i ka wari kan i bɛ taa sɔrɔ aw ka maaw politikima ninnu u ye bangi baarakɛla dɔw u ye wari yɛlɛ ka bɔ n'a ye. E ko a bangi ko tɔ an laban tɛna kɛsu nin de b'a an laban tɛna an ta bila an ka dilanw jukɔrɔ. I b'a kɛ cɛkɔrɔba ta ye. Ayi i bɛ dingɛ senni i ka dilan jukɔrɔ. I bɛ dingɛ sen i ka dilan jukɔrɔ. K'a kɛ daga kɔnɔ. K'a kɛ daga kɔnɔ. I y'a faamu. Awɔ. Comme ça dilan b'a sanfɛ. N ka cɛ bangi ti tɛmɛ o kan. A tɛ tɛmɛ o kan. Anw kɔni tun ye bangi de ye fɔlɔ. Awɔ. Alors. Walima i b'a kɛ i bɛ payasi fara. Ka dɔ bila payasi kɔnɔ. Mais attention ni. O ma ɲi dɛ. I filila ko i bɛ taa payasi kɔrɔlen fili. O ma ɲi dɛ n k'o de la ka dɔ sɔrɔ. N y'a dɔn. O cɛkɔrɔba hali sini o bɛ ka taa. Tarawelelakaw ka cɛkɔrɔba in tɛ wa. Jaralakaw bɛ don. Sabali sa. A bɛ waati sera. A sera. An ka bi taa an ka bila da yan. Kanubaa ne dɛmɛbaga lamɛnnikɛla jɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo jamana in kɔnɔ ka taa bila mun ye jamana in kɔkanna la. N y'o de f'i ɲɛna n ko ye jigisigi Alimaɲari. A n'an y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ bi ka taa a laban.